ne de miro tiens a sɔnna na bɔl la awɔ a ko ko Mohamed Salah k'a sɔnna Liverpool dirigeant ka kuma ma ayiwa a ka wari min ye k'a sɔnna ka dɔ bɔ wari na Mohamed Salah a bɛna ka contrat prolonger a ka contrat kan ka ban juin 2023 a bɛna prolonger a bɛna san 2 fara a bɛna prolonger jusqu'en 2025 ayiwa san kelen u bɛ bila option na n'a jara Liverpool a bɛ option wuli n'a jara Mohamed Salah a bɛ option wuli kosɛbɛ o kɔrɔ ko san kelen wɛrɛ bɛ se ka fara a kan awɔ Mohamed Salah ale kɛra bana ye Liverpool bɛna mun d'a ma par semaine 490 000 euros par semaine Mohamed Salah 490 000 euros 490 000 euros par semaine ayiwa commerçant kana convertir dɛ a t'u ka convertir an bɛ sukaro yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ ka su tigɛ u bɛna milliard de fɔ an sisan su tigɛ sukaro yɛrɛ t'an bolo a ma ɲi dɛ a t'u ka convertir k'a ka 490 000 euros par semaine Mohamed Salah b'o de sɔrɔ Liverpool la a ka contrat kura la ayiwa commerçant u ka convertir k'a d'a ma mun ye Chelsea kun cira Brentford fɛ 4 ans ye championnat la vague la a cote la ko plancher d'ale ma e o tɛ ɲɛ 320 millions 900 000 kɛlɛ 320 millions u bɛna sun tɔ gɛlɛya mɔgɔ kan bi a b'o de sɔrɔ par semaine u bɛna mɔgɔ sun tɔ gɛlɛya million 300 ni million 20 dɔɔni b'a sanfɛ million 300 million 20 million 300 ni million 20 buru caman yɛrɛ b'a sanfɛ bi kura pop le policier Salah a b'o de sɔrɔ par semaine 920 000 de b'a sanfɛ non n'i y'o fara ɲɔgɔn kan kalo kɔnɔ ni san kɔnɔ a laban kana taa Liverpool wari bɛɛ yɛrɛ ayi k'a bɔ a la deni ayiwa mun ye promotion ne Delimel o ko mɔgɔw kumar'u ni ɲɔgɔn cɛ a n'a muso ni ɲɔgɔn cɛ ka dɛsɛ ayiwa ko fɛn Salah juge fana kumar'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka bɛn cogoya min na kosɛbɛ